الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين آمين. إياك نعبد وإياك نستعين آمين. اهدنا الصراط المستقيم آمين. صراط الذين أنعمت عليهم آمين. الخير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Wakari biye jumae biye lahoroma dunye wakasiriki subhanahu wa ta'ala tanuni ando ke kada ala yere ka koyi wakasiriki ba ala tanu kada yere ka kewale ani ayi mina chuomi ala ko wakasiriki ka do ale te jumange halamadena ai fenwo fenno ya halamade soro wati mi iba soro ino de kaka subhanahu wa ta'ala bulu ala on bifo ala ambi wala mando ala ambi barkada ala ni mi via auna ala ikaro saratan bolo kadima ambi ka jimi de jinda ikado agla to tambolo ala ambi fo ikafiya mi namba sama kafli ala ikado metri kele ngo kele ni ko anga sara seta onye abela jile na bo dukolo sanve ala mi yo ka anye ga ala ikado halbi na ka be ekngare mi da onye yemi ni mi ni na ve ala on de selembe ko ke ala ede munyu masai ala ede sabali masai ala on ba ni le fe ka munyu ni ka sabali kama ala halbi na ka bi ala ika magoto ala ika gishi ika anganga ala yamla jamana mi ngono jamana gelando amasa ngo fiye ala klebe ika do jiko ka gele balu ko ka gele fango fenna betane hadamadiya sirai ala ni bele jile gelali do awma nge ala ko ka nga balu ni du ko le zabe wa ala ika do ambe climatiser koro ala an lafiya lido jibi shuranga abi jismalemi ala iniche ala ama nyini fe halbi masafuni zire masami nale de bisone ka ati ma nyini nga masami nale biso aka kwaflela masami na yisi ka do ati wuli masami almin de makuna da ye ala de ala ngani jamanai min do ay mali malikishi malitanga ala malikishi ka malitanga ala ukika ala kama ala minye hakilina jugu minu ni gela jugu minu ndele do ka shura aunga ala edebe ni boro do akilimbe kumena Allah taala de ado ala mashiti se o masate ikado o hakilina te o dalute ala kilingo na yi jashuko ni duksejete subhanahu wa taala ba takabwanga ala takabwanga atakabwanga gelen duga ala min korona fililembe minga nyeshini jamana ima ala nya nyini fe ya rabbi ya rabbana ala ikakili nyumanduma ala hakili nyumanduma ikatafa nyumanduma ala sira nyumandirula ala gelam min nabe awuli okika ala kama ke muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke sayyidina ali sayyidina badr alu sayyidina bokar sayyidina usman baraka kama magani madina baraka kama mishu baraka kama ala onyi deli ala ambi deli ambi ki deli bi ko edela ala de kanga deli la hawla wala quwwata illa billah lazimi nar ilaha illa wa rajuna ala iniche Buhari ni mami yedda ki miri ita ala tano abadalizi fi ki miri ni yi miri ki kofle mo be kuma kele vonga lodo Buhari ko ni mami ni nywana da ki ka ni kofle ni mi kofle ita ala ka masaya sigatolo afoko muna ni ala ibla nye ikoki kofle ni kofle madama mi no bi kokana itara ka madama mi do iba basansa ibe masansa gala iba ro jaja ala hereki o mangan kofle na yan kofle bo trigi ka ba ka nyama galo de bo fode
nyamakala kuma damate ne de aiwa nyamakalo de ko ni blala nyefe ni yesenga umi ko giga ni kofle ni mi kofle ikani mania tisiji kofle wani kongo no nyamakala yo fo o yoro ni nyo sama ka bon nyamakala kala lodu aiwa ikofle bo sirigi ni lajabani ekani gala ni vanat met ni gala akala amerika akala doro ajo dengan nyedu edme akala za billet d'avion te wa ni de billet ça c'est une carte d'embarquement afonye ça Air France de batu ngarage kabomi Air France kabomi kabomi jogodi kabom Madrid kata Paris Oma ni ndadrogo ga sagi kono ni sagi mega yala ni droga ma ala I know I'm a jumana I'm a jumana aisa akunye ka donde mana ko ma wonda mungala madi ite sabali fɛn ni carte d'embarquement de i kan ka sigi yɔrɔ min chaise ka avion kɔnɔ o numéro o kelen de do kari ni bɛ kari ta o kelen de danfara min bɛ avion ni kari cɛ avion bɛ dulon sani dugu tɛ kari bɛ boli gudɔrɔn kan baraba billahi minash shaitanir rajim allahumma salli ala sayyidina muhammadin abdu wa rasul bele bele ta bɛ bolo ka nin de bila a kɔnɔ k'e bɛ dɔ jira ne la i tɛ sira la ye ala maa dɔw bɛ avion kɔnɔ ko i ka ni hɛrɛ sɔrɔ ka ni waso a waso tɛ ni ye n kɔ de filɛ sisan e kɔfilɛ de ne ye n kɔfilɛ k'a lajɛ o de y'a to i bɛ k'i sinsin n'i kɛra fɛn ye ubiyɛn n'i sara ɲɛ senkan minnu b'i fɛ k'i kɔfilɛ ala yafama bi ye jumɛn ye yafama duwawu ne rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan hakina azaban la hawla wala quwwata illa billah اللهم صل على سيدنا محمد وعلى لا شريك له لا حول ولا قوة الا بالله الحمد لله رب العالمين karamɔgɔ wasu mana ne ko wala cogo bɛɛ di Gwamnan Siliki, ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le pays faso a bolo ko siɲɛ 1000 500 siɲɛ 80 ani siɲɛ 7 u ye dɔ kɛ Ibrahima Kalifa Jite nin y'a ka ɲɛgɛn Jite ko Kalifa ko a ko min ye fanga ɲɛmaa ye a bi taama a bi a wasalen don Mali kun n'a kun yɔrɔ min ka d'a ye a bi t'i sen da ye wagati kɛ an kun bɛ san 10 ani kɔbɔ Mali tigɛlen bɛ ka bɔ ɲɔgɔn na i k'a dɔn an di kan kelen fɔ nka min ye camancɛ fanga ye ka jirali kɛ Mali fa bɛɛ lajɛlen ye kelen n'a y'i diya i kolonkolo ya i ka t'i da Gawo walima Tumutu wagati kɛ i k'a dɔn maa tɛ ɲininka fasirikɛla ko a ko bi kununko alamisa min kɔni fanga ɲɛmaa ye i k'a dɔn général d'armée ye n'o ye premier ministre ye i k'a dɔn a taara Tumutu général de division a taara Tumutu wagati kɛ i k'a dɔn Mali a faama caman nɔfɛ n'a sɔrɔla Musa Mara min kun ye premier ministre o ka taali kɛra mankan ye mugukan wulila wasiki k'a dɔn a dɔnnama in kama dɔw yɛrɛ ye ɲɔgɔn janfa sabula dɔw y'u da dugu fankelen fɛ k'a fɔ k'olu man kɛnɛ nka ninnu bɛɛ lajɛlen ne ma maa tɔgɔ f'i ye dɛ i tɛ kuma kɔrɔ don to yen ayiwa hakili jigin don mɔgɔw bi ɲinɛ k'o de kɔ o waati fana tɛmɛna
Wasiriki min ye fanga ɲɛmaa ye minisiri ani faama minnu b'a nɔfɛ u wasalen u cunna Tumutu Wasiriki k'a dɔn Tumutu bɔra fanda 4 bɛɛ lajɛlen na sɛbɛnnikɛla ko fanga ɲɛmaa ka nani hakaja min ye kɛnɛko ye ani sɛnɛko kuma minnu bɛ sen na ɛlɛ ni dugukolo fa minnu bɛ yen n'olu kan ka laruwe ka fiyɛfiyɛ bonya ni ka ji ani hakilinaw walakata ka don a la waasa a bɛ ɲɛ min ye Tumutu a dɔgɔtɔrɔsoba i k'a dɔn a ka bonya makama ani mina caman de ka se ka yaara ye minisiri ta ko kun ye nin ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a nane min bɛ Tumutukaw fɛ u y'o fɔ a ye min bɛ fanga yɛrɛ fɛ u y'o fɔ a ye min ye dugutigiw ye laadalatigiw ka taa se dugutigiw ma Wasiriki ani ninnu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye bɛɛ lajɛlen ka hakilina fɔ yiriwa min ni Tumutu n'a ka kan Wasiriki k'a dɔn da ser'o ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na a y'a jira sa k'a fɔ hakaja min ye projet ba min bɛ sen na n'o ye i k'a dɔn u ka kulukaranaw ye ni ci bɛ se ka kɛ ye malo sɛnɛ bɛ se ka kɛ ye o projet ba in dɛ Wasiriki Mali i k'a dɔn u kan k'u banbɔ u ka kosɛbɛ sabula Tumutu ye jamana ye min bɛ se ka kɛ malo sɛnɛ foro belebeleba ye nka a ti ɲɛ fo lakana o fana ka sabati Wasiriki a y'i da don lakana kɛcogo ani dabali minnu tigɛlen bɛ o k'i bɔ a la Tumutukaw u kan ka wulikajɔ boloda ka jamana magɛn sabula jamana mɔgɔw b'a den bɛɛ lajɛlen na bi Wasiriki a ko i k'a dɔn Tumutu u k'u wasa n'u ka fanga ye o tɛmɛnen kɔfɛ wulikajɔ minnu bɛ sen na bi waatinin dɔrɔn don i k'a dɔn gɛlɛya in bɛ duga Wasiriki diɲɛ jamanaba foyi tɛ yen min sera ka yiriwa ni ka kɛ da kelen ye k'a sɔrɔ degun m'u sɔrɔ anw ka degun an bɛ bɔda de la i k'a dɔn a nɔgɔyalen don ka ban o kuma min ye gouvernement ɲɛmaa n'o ye Général Ablaye Kwale a y'a jira k'a fɔ Mali janko jamana faamaw u jigi dalen don Tumutukaw ka kosɛbɛ u ye min ni min ɲini n'o ye mina ye ani yɔrɔ minnu kan ka labɛn i n'a fɔ dɔgɔtɔrɔso ani foroba kule minnu kan ka gidi a y'a jira k'a fɔ sigakɔ nin d'a la ani ci in di bɛn ani ci in di bin abada a b'a da jamana ɲɛmaa tulo kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le pays kɔnɔ jamana karamɔgɔ dɔ tuma le pays an bɛ u fo jɛkulu k'u bɛɛ lajɛlen fo n ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Mali tribune Mali tribune n'i y'a lajɛ fasirikɛba o de ye Kureshi Sise ye fulakɛ ko min ye wulikajɔ ye hali n'a sɔrɔla politiki tile tɛ i b'a ye k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'u hakilina ɲumanw sigilen don n'o dɔ bɛ tali kɛ Usain Gindo ne bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Pulɔ a kuma a y'a jira dɔgɔkun laban tɛmɛnlenw na k'a fɔ min ye anw ka jamana ye k'an bɛ k'an ɲɛsin kɛlɛ min ma kɔsada in na dɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛ ɲini ka san 10 ani kɔ bɔ bi an bɛ wuli ka jɔ la min ye marifaw ye o ɲumanw caman sanna wa min ye cɛdenw ye olu caman dusukun jola ka ɲɛsin kɛlɛ ma jamana in a sibiri ɲɛ kelen a tɛ to maajugu sɔnni kɔrɔla la ko nka ko n'i y'a lajɛ dɛ min bɛ se ka kɛlɛ in yɛrɛ ka fanga ba bɔ a la mamurutilenw yɔrɔ o de ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'an jɛna ka kɛ kelen ye k'an kumakan kɛ kelen ye ka fankelen lajɛ i b'a ye k'a fɔ kɔrɔfɔ caman ni gɛlɛya caman bɛ jamana da la o caman bɛ yen i b'a ye k'a fɔ tasuma ji o bɛ kɛ tasuma a fura ye nka n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min Usain Gindo n'a bɛ wele ko Pulɔ a y'a jira sa k'a fɔ min ye jamana in yɛrɛ gɛlɛya fanba ye o de ye anw ka togodalamaw denmisɛnninkan minnu bɛ yen dɛ bawo ko n'i ye jatigɛwale kɛbagaw ka taabolo lajɛ bi o ɲɛsin bɛ togoda ninnu de la wa togoda la cɛkɔrɔba tɛ tala u fɛ a bɛɛ lajɛlen fanba 100 sara la 50 fo ka taa se 60 ma o bɛɛ lajɛlen ye denmisɛnninkaw ye u b'u hakili de yɛlɛma ni ka marifa di u ma k'u su k'u bila u fa jamana na walasa ka se k'o hakilina ninnu
mun gɛlɛ o de ye min ye cikɛ ye ka taa se mɔni ma o bɛɛ lajɛlen de kan ka ta bala k'o to bala waasa min ye denmisɛnw ka baarantanya ye n'o sɛbɛkɔrɔ kɛlɛ la an ka togoda kɔnɔna na Mali seleke 4 na k'i b'a ye k'a fɔ ko hakilina caman bɛ yen dɛ ko hakilina jugu la o caman bɛ an n'o fila an kɔ wa jamana yɛrɛ bɛ kisi a kɔlɔlɔ caman ma min ye Useni Amiyɔn Gindo n'a bɛ wele ko Bulɔ a yɛrɛ ye minisiriya kɛ ka kɔrɔ siɲɛ 1 tɛ siɲɛ 2 tɛ wa n'i y'a ka kɔrɔfɔ lajɛ a y'a jira halisa k'a fɔ min ye anw ka jamana ɲɛmɔgɔw ye a sera waati ye sa an bɛɛ lajɛlen k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min ye kunkilenna kelen ye k'o sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye jamana ye bana fiɲɛba ye o de ye damakɛɲɛbaliya n'an b'o wele nanzarakan na ko inégalité ka taa se maanifin yɛrɛ dusu k'a kuwa ka se walejugu kɛli bolodali ma n'o bɛ wele ko radicalisme o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na dɛ o hakilinaw de filɛ nin ye togodalamaw olu ka yiriwalew ka banba k'o sinsin minnu bɛ ci kɛ olu ka dɛmɛ u ka cikɛ la ni minnu ka baara ɲɛsin bɛ mɔni ani baganmara ma olu fana ka dɛmɛ o taabolo ninnu kan i b'a dɔn ni maa jugu nana ka na sɔrɔla i kɔni i ɲɛ gan bɛ baara dɔ kɛli la min bɛ se ka hɛrɛ mugu las'i ma yalima e n'o fili i kɔ ka tugu bamansi kɔ wa o hakilina minnu filɛ nin ye dɛ a y'a jira k'a fɔ n'o ye Useni Amiyɔn Gindo n'an bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Bulɔ ko ale ka hakilinaw ni a ka ɲɛjirali jamana faamaw na o damadɔ de filɛ nin ye min bɛ se ka kɛ sabu ye anw ka jamana a bɛ denganya dɔ min na ka se k'o gɛlɛya ni ka caman baasi ka bɔ a la nin wesɛbɛ tuma y'a salo ka bɔ Mali tribune kɔnɔ Kuresi Sise a ka fasiri don ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le fondement nin y'a bolo ko siɲɛ 200 siɲɛ 60 ani siɲɛ 1 Wagasiriki ni samarakolo b'i sen la i se ka kamalenbaya taama kɛ siga t'a la Wagasiriki k'a dɔn sɛbɛnnikɛla dɔrɔn tɛ dɛ maa min jɔla a ma dafa o bɛ se ka kamalenbaya taama kɛ o de ye kamalenbaya e tɛ sengele kamalenba caman bɛ yen i b'a sɔrɔ sengelenw don a fa bɛ kamalenbaya taama kɛ k'a ni sengele ma ɲi i bɛ kamalenbaya taama kɛ jɔnni sen ma ɲi sisan a tɛna kɛ bogele ye a na kɛ bogele ye an ka taa sɛbɛnnikɛla ko min ye bɛɛ kɔnɛ ye Wagasiriki a ko jamana in i k'a dɔn a farafaralen bɛ Wagasiriki sabula doni tatalen don ka da ɲɔgɔn kun na ni dɔ ta ye sɛbɛnni ye dɔ ta ye lɔkɔli karamɔgɔya ye Wagasiriki k'a dɔn jamana juraw olu fana ta de ye i k'a dɔn jamana a kana dɛsɛ fɛnɛ janwa an bɛ waati min na i ko sisan Wagasiriki k'a dɔn taji ko gɛlɛya de man ka wulilen don fantan 4 bɛɛ lajɛlen na ma ngana dun ma man di fo ko bilen Wagasiriki k'a dɔn nin kamalen minnu bɛɛ nin taji feerela minnu bɛɛ nin jamana juraba minnu bɛɛ Wagasiriki a kana k'u ɲɛna k'u degunnen tɛ koyi maa caman b'u ye i k'a dɔn k'u ka ja jate minɛ walima ka ɲɛ b'u fɛ Wagasiriki ninnu bɛ degun min kɔnɔ an'u bɛ ɲani min kɔnɔ ani sunɔgɔbaliya min kɔnɔ a fanga ka bon miliyari joli o bi taa ka segin la jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ Wagasiriki k'a dɔn Bamajɛ ka wele tɛlen don k'u sɛgɛrɛ min ye nin camion citerne ye ka se ka tasuma bila la k'u jeni Wagasiriki o n'a ta bɛɛ i tɛ nin dugu maa caman na k'a tigi kunkolo ma wuli nin waritigi ninnu Wagasiriki maa caman ɲɛ bɛ b'u fɛ nka o ni ɲani bɛ ɲɔgɔn na u sɛgɛnnen don Wagasiriki k'a dɔn u ti sunna u kɛlen bɛ ka waledenw de ta k'olu bila mobiliba ninnu kɔnɔ Wagasiriki k'a dɔn u bɛ kisi wa u bɛ fa sini wa Wagasiriki u t'o dɔn a ko nka o n'a ta bɛɛ Wagasiriki jamana kelen bɛ ka u wele u k'u jija cogo bɛɛ lajɛlen na Wagasiriki taji kɔni o kana dɛsɛ jamana in kɔnɔ u dun k'ale k'a dɔn k'a fɔ essence tɛ dɛsɛ a bɛ doni ka bɔ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ Wagasiriki u bɛ taa essence in doni ka na n'a ye hali n'a sɔrɔla a bɛ k'u ka ɲɛkumu kan sɛbɛnnikɛla ko nin ngana ninnu
dɔn k'an di dɔ tɔgɔ f'u la dɛ min ye mamadu yɛrɛnangɔrɛ ye ne y'a dɔn u k'a ma ko mamadu yɛrɛ n y'a dɔn bɔgɔsiriki k'a dɔn n yɛrɛ den don babu yɛrɛ de y'a wolo bɔgɔsiriki ale yɛrɛ wali DG min ye ayiwa mama ɲanga don ale ye PDG NDC n m'o dɔn mamala e m'o dɔn joni NDC tigi kɛ ne n b'o dɔn cogo di Ɲangadu compagnie et distribution ale bɛ bɔ dugu jumɛn na ne t'a bɔ dugu dɔn Kamaliden don a ka citerne ba kulu citerne 300 ni kɔ min donna siɲɛ dɔ semaine tɛmɛlen an k'ale ka citerne de tun b'a la a ka ca n'a bɛɛ ye kabini ala in da ma deli k'a ka citerne ye e t'o ye o parce que a ma fɛn d'e ma e t'a faamulen don an ka taa yara wali PDG o bɛ to k'a kuru ka d'i ma o de y'a to i tɛ ɲinɛ o wallahi n den don wallahi a ti wallahi fɛn ko tɛ n den don den in tɔ sinsin bɛ ni kuru ka d'i ma de mamala la tabajeri an y'o dɔn ayiwa kana an ka micro jeni a ka ɲi mɔgɔ bɛ se ka kɛ jamana in kɔnɔ k'e tɛ NDC dɔn n ko n t'a dɔn mama sɔrɔ ka Ɲangadu mama jumɛn hali mama fila Ɲangadu ne m'a dɔn ne t'a dɔn koyi n t'a dɔn dɔw yɛrɛ ko mama le libanais e t'o dɔn a ka haramuko 7 n t'a dɔn a filen don a jɛlen don ne kɔni ka dɔnniya ma sa NDC o de ye Ɲangadu distribution et compagnie sinsin kun nin kuma in ka di an bɛ fɛ k'a f'i ye de kana ɲinɛ a kɔ ayiwa n y'a mɛn ayiwa mamala la tabajeri le pétrolier bɔgɔsiriki n y'o dɔn o de ye PDG ayiwa société la et fils ala i tɔ sa i ɲɛji bɔ n tɛna se ka n ka sɛbɛn kan an ka taa sa ne bɛ dɔn ayiwa ne taari ka sigitɔla ye maa min tɔgɔ kan jɔnwale i b'o sɛbɛn wa an ka i tɔ sa an ka sɛbɛnko kɛ sa an ka taa voilà mamala société la et fils Sɛmɔru Karanjara Bama den don n y'ale dɔn pétrole Bama tigi min ye société Bacil PDG Baraka Petroleum e t'o fana dɔn n t'o dɔn Somaya awɔ n y'o dɔn ala ka hinɛ an mɔkɛ la jeliba b'a kɛ minnu bɛ foli bila ka na tarata su baro la n'i ye wari bila enveloppe kɔnɔ jeliba b'o lɛtiri kalan ala ka hinɛ cɛkɔrɔba la a bɛ ko lɛtiri k'a sɛbɛnna ni hakilina ɲuman ye e tɛ bɛ ɲini ka k'o kɛ a ko i hakili di jeliba ko i ye min fɔ ni mɔgɔ min wari bila lɛtiri kɔnɔ ka taa bila wari sɛbɛn la a b'a fɔ Musa Kulubali an y'i ka lɛtɛrɛ ye parce que a k'i sɛbɛnna ni hakili ɲuman ye dɔ delila k'a sɛbɛn a ka lɛtiri la ko kabini ale yɛrɛ wolola k'ale ma jeliba ka ɲɔgɔn na nkalontigɛla ye a ye kojugu fɔ ko jadu kari maa ma se ka lɛtiri ci i ka bataki yera a sɛbɛnna ni galaka ɲimidenya ye lɛtiri min sɛbɛnna ni dagadenya ye o kɔni o y'a yɛrɛ di nɛni Basirike ba ko a ko min ye Sajo Bacili PDG min ye Baraka Petroleum ka taa se ayiwa Sumaya n y'o dɔn dɛrɛ i k'a dɔn an ka duw nɔrɔlen kun don ɲɔgɔn na Misira min ye Yara Service Sojɛs Orix Total Shell Corridor Sotraco ko hali ka dan nin cakɛda ninnu ma wasiri nkalon man ɲi ninnu bi cɛsiri bala hali n'u bi wari sɔrɔ nka i k'a dɔn ni degun caman bɛ ɲɔgɔn na Boubacar su fara tile kan essence ba donni ŋaɲa ka jamana sɛgɛrɛ Boubacar o n'a ta bɛɛ olu de fana bɛ kɛ sababu ye min ye wari ye k'a bila jamana wagajɛ kɔnɔ maa m'a fɔ k'u ti fɛn sɔrɔ koyi sabula kan ko maa ti nɔrɔ dɔnkili la guwan la Boubacar nka
a caman b'a la olu kelen don ɲumangɛla ye sabula jamanadenw bɛ sɔn ko n'u tɔgɔ ye Bɔgasiriki u ka ɲuman bɛ maa caman kɔnɔ ngo n'a ta bɛɛ Bɔgasiriki gɛlɛya ni gɛlɛya min b'u ka fanga ka bon k'a sɔrɔ bi ma se Bɔgasiriki k'a dɔn sira a ka gɛlɛya o ye gɛlɛya da ye Madinɛ minisiri Madinɛ n'i ma wuli ten sa Madinɛ dɔ kɛra ko ye a ko sabula ka bɔ Bamakɔ kana k'a ye Bamakɔ kɛɲɛba Bɔgasiriki k'a dɔn mobili bɛ se ka tile 10 kɛ sira la ka bɔ Woni dɔ la ka taa Woni dɔ la u b'a nɛmɛnɛmɛ d'a ma ye Bɔgasiriki a se ka girin doniba min b'u kun a ti taa hakili kɔ Bɔgasiriki k'a dɔn ko ɲinɛ man ka kɛ chauffeur kɔ chauffeur minnu fana o kan ka fo Bɔgasiriki ko ni chauffeur bɛ fo dɛ u bɛ si ɲɛna min kɛ u bɛ jija min kɛ Bɔgasiriki k'a dɔn Bamakɔ ni Kayi ni ɲɔgɔn cɛ Bamakɔ Kita Bamakɔ Kuremale Bamakɔ Segu Bamakɔ Sikaso Bɔgasiriki ni chauffeur ninnu bi fo u ka fo kuma caman Bɔgasiriki k'a dɔn Bamaju bi bali caman ma k'o fa n'u ka nigela yɛrɛ tɛ sa b'a sɔrɔ sitɛriw ti boli sabula chauffeur caman n'a fɔ anw t'a boli nka Bɔgasiriki nin bɛɛ lajɛlen maliden ye ɲinɛ bi kɛ ninnu kɔ ɲinɛ man ka k'u kɔ Bɔgasiriki ninnu ni foli ka kan sabula jamanakuntigi Assimi Goïta kabini don min a y'a jira maliden kelen-kelenna bɛɛ la an bɛɛ k'an jija ka an jɔyɔrɔ fa anw ta kɔni ye kuma ye an t'o dabila o nka ninnu fana Bɔgasiriki k'a dɔn k'an ka fo sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira sa k'a fɔ an bɛ don min na ko bi Bɔgasiriki essence ko in gɛlɛya essence feerela ninnu u b'u sɛbɛn kɔrɔsɔn koyi sabula n'u yɛrɛ t'i ni ka don citerne kɔnɔ ni k'a boli k'a fɔ a bɛ da ka na n'a ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le fondement kɔnɔ a ka bi bɔli la n bala cogo bɛ di karamɔgɔ dɔgɔ kunkara ni dakɔnɔfɛn ta na gɔnɔwo la a taara ta sira la siga t'o la ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko nouvelle alliance nouvelle alliance Levi Duɲɔ nin y'a ka fansiri ye Duɲɔ ko min ye anw ni lamɛrikɛn jamana n'o ye AES jamana 3 ani lamɛrikɛn jamana ka baarakɛɲɔgɔnya ye i y'a ta k'a lajɛ e ko min ye lamɛrikɛn jamanakuntigi ye n'o ye Donald Trump ye cɛkɔrɔba a ka wuli ka jɔ a tɛ ɲini ka kɛ sabu ye an ka ɲugu ɲɔgɔn na wa bawo n'i y'a ka taabolo lajɛ kɔsada in na i b'a ye k'a fɔ hakilina dɔw taala lamɛrikɛn jamana fɛ hakilina min ni a kan ka bila sen kan k'a waleya octobre kalo o tile 12 san 2025 o de ye malidenw maliden n'i b'a fɛ ka don lamɛriki kɔnɔna na ne kɔni hakilina ta bɛɛ o ka kɛ k'a sɔrɔ min ye dollar wari ye fɛn ye wa 10 ou joli 10 000 francs a fɔ ko sefa wari miliyɔn 5 dɔrɔn dollar in don ye dɔrɔn a fɔ sefa wari 5 millions sefa wari 5 millions na kunkanfɛn n'o b'i kunna o kɔni o de bɛ taa waasa min ye visa ye o ka ta ni ka d'i ma n'o t'i kunna lamɛrikɛn jamana e n'a nɛgɛ minɛ tele la ni k'a ja lajɛ n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ o hakilina ninnu talen e ko anw ka jamana marabaw olu y'a bila ka suma wa lɛrɛ damadɔ dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ min ye principe de la réciprocité n'i y'a kɛ n'an b'a k'i la anw fana anw ye communiqué kɛ ministère des affaires étrangères je renvoie mon ambassadeur je renvoie ton ambassadeur a banna o don ne ko nin jugunin na o cogo don anw bɔra samasogoya la sa ko ni i kɔntanɛ bɛ dɔ tigɛ ka taa o banna pewu min ye wulikajɔ ye anw ka jamana ɲɛmɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka minisiriso min n'o ni o ɲɛsin bɛ faso maliba ni jamana wɛrɛw cɛsira taamali ma n'o ye ministère des affaires étrangères la coopération internationale ye olu ye communiqué kɛ o communiqué ko lamɛrikɛn jamana maaw aw ye min fɔ dɛ o kelen fana don faso maliba la yan maa o maa bɛ lamɛrikɛn bilen la wali finman na n'i bɛ fɛ ka bɔ lamɛrikɛn jamana na ka na faso maliba kɔnɔ min ye sefo wari miliyɔn 5 n'a kunkanfɛn ye i b'o de di waasa anw ka lasigidenso min bɛ yen a ka visa n'o ye mali nali visa ye o ka se ka d'i ma n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye burukina kɔni a tala k'o fana sɛgɛrɛ o jamana n'o ye mɔsiw ka jamana ye i b'a ye k'a fɔ olu
kɔni o ma kɛ anw ta in cogo in na olu ma kuma fɔlɔ o kɛ bɛ ka min fana dira Burkina na n'u ma ɲɛ lamɛrikɛn jamana taali kɔ u ka papier ko a n'a visa ko a bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɛnabɔ Lomé n'o ye Togo jamana ye awɔ nin tɛ dɔgɔyama da ye n ko nanzarabilen ma golofima filɛ foyi n'i ye kɔrɔfɔ ninnu lajɛ i b'a ye k'a fɔ nin wulikajɔ nin b'a jira k'a fɔ jɛkulu minnu n'olu nana an ka jamana kɔ n'u fɔnfɔnna ɲɔgɔn kɔ n'o ye délégation ye ka bɔ lamɛrikɛn jamana kɔnɔ ka na anw ka caman fɔ ka ɲɛmɔgɔw kuma ɲɔgɔnya nin bɛɛ b'a jira sa k'a fɔ u ka wulikajɔ n'u hamina taabolo wɛrɛ ni hakilina wɛrɛ tun bɛ u la i bɛ taa sɔrɔ hakilinaw de ma ɲɛnabɔ o kɛlen bɛ ka nin hakilina in da sa ka ɲɛsin AES jamanaw ma wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ i b'a ye fana k'a fɔ min ye Burkina ye ka taa se faso Maliba ma ani Niger jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni hakilinaw n'u kunkilenna kelen de don AES kɔnɔna na wa n'i ye hakilina jugu ta ka kelen sɛgɛrɛ bɛɛ filatɔ olu b'u jɔ kelen in kɔfɛ n'a bɛ kɛ fɛn min ye a b'u saba bɛɛ sɔrɔ wa n'i ye faso Maliba ka kɔrɔfɔ lajɛ n'o ye principe de la réciprocité o taabolo min filɛ nin ye lamɛrikɛnw kɔni k'a bila u kunkolo la n'u bɛ na anw ka jamana kɔnɔ sefo wari o 5,000,000 n'a kunkan fɛ n'u o tɛ u bolo bɛɛ u ka sigi jabaranin na u ka so ye ka Mali image lajɛ awɔ an kɛ u k'anw sigilen lajɛ jɛgɛfɔ la an barika kuma a bɛ jamana ɲɛnafin bolo o don mais Bukari Sidiki i k'a dɔn an kan k'an profiter nin ko in na nin ye sababu nin bɛ kɛ sababu ye maliyɛn fɛn o fɛn n'i bɛ Amérique n'i tulo b'an na Bukari Sidiki i kana gɛlɛya sɔrɔ Mali nani na t'i ka papier ta t'i ka maliyɛn papier ta dɔrɔn ni Américain papier de b'i bolo a b'i nafa sira wɛrɛ na dɛ nka Mali nani ni i ma taa visa ɲini 5,000,000 d'anw ka wagade kan i tɛna bilen dɛ a bɛ gɛlɛya donc taa fu de don taa i ka carte jamanadenya nafa a tɔgɔ de carte nina wa nina t'o ta i ka carte biométrique ta t'i ka passeport dilan n'i k'i bɛna faso la don min fasayi foyi i bɛ segin n'i yɛrɛ ye fasayi foyi maa si t'i ɲininka nin ye sɛbɛn n'a y'a salo ka bɔ Nouvelle Alliance kɔnɔ lebi dunyo a ka fasiri don Bukari Sidiki n bɛ bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 690 ani siɲɛ 9 sɛbɛnnikɛlaw jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka nin sɛbɛn ko yalima mun dalu bɛ Chinois bolo dɛ Bukari Sidiki i k'a dɔn Chinois mana maa ni b'i ka so ta u b'a yɛlɛma k'a k'u sago n'u dɔgɔ ye Bukari Sidiki hali ni bɛnkan da ni ɲɔgɔn cɛ min ye Seydou Kane ye banna don a sigilen bɛ Gabon jamana na Bukari Sidiki ka wɔsi ka wari ɲini dɔrɔmɛ k'a fara ɲɔgɔn kan lɛn ni mago bɛ n faso la ka immeuble dɔ jɔ Bukari Sidiki immeuble in jɔlen i k'a dɔn ayiwa dɔw kɔni y'a ɲini k'u b'a kɛ luwanze ye a jɔ kun y'o ye Bukari Sidiki k'a dɔn Chinois min n'a tɔgɔ ko Lim Tong-Siu Bukari Sidiki k'a dɔn ale de taara so in da ayiwa ni k'a kɛ k'a b'a kɛ luwanze ye luwanze min don min fana fɔra contrat la i tulo ma jɔ dɛ Bukari Sidiki a ko n bɛ nin kɛ luwanze ye anw Chinois ka ca an bɛna Mali la n'an nana Mali la i k'a dɔn an b'a k'an jigi yɔrɔ ye wa an caman yɛrɛ tɛ mɛn yan koyi sabula sanubɔ yɔrɔw de y'an da yɔrɔw ye i k'a dɔn n'an bɛ taa an ka sanubɔ yɔrɔw la Bukari Sidiki k'a dɔn yɔrɔ in bɛ to an jigi yala n'an seginna an bɛna si so ninnu kɔnɔ Bukari Sidiki k'a dɔn bɛnkan sɛbɛn min b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye contrat ye Bukari Sidiki k'a dɔn si yɔrɔ don nka n'i ko maa i bɛna si nin yɔrɔ la n'a k'a bɛ to tobi o y'a sago ye n'a k'a bɛ ji min o y'a sago ye nka ka yɔrɔ yɛlɛma k'a kɛ baari ye Bukari Sidiki k'a dɔn o kun tɛ contrat la Chinois y'o kɛ k'a yɛlɛma k'a kɛ ayiwa i k'a dɔn bordeli ye lamɛnbagaw ka kɛ to Bukari Sidiki Chinois y'o kɛ sɛbɛnnikɛla ko nin damanda damadaw Chinois ye nin de kɛ min ye ayiwa Seydou Kane ka so ye so min ni contrat signé na Chinois
a n'a denkɛ dɔ fɛ min ye Mokhtar Kane ye Mokhtar Kane y'a jira k'a fɔ ale ni Chinois ma bɛn nin ka don kelen sabula n'i ye contrat ta article 7 o ye min fɔ Boubacar k'i k'a dɔn ayiwa o ko Karakoye de ye i k'a dɔn an ka laadalako an b'olu kɛ nka ka bari américain dilan gulɔ bi feere bɛɛ lajɛlen dɔ in na Boubacar k'o ma fɔ a bɛɛ tɔɔrɔ kabini kɔni kɛra sigidalamaw yɛrɛ ye mankan wuli Seydou Kane e ɲɔgɔnna silamɛba i k'a dɔn e ka nin zo in kelen bɛ ayiwa muso feere yɔrɔ ye dɔw bi don ka bɔ cogo min ka d'u ye Chinois kɔni sago de b'a la Boubacar i tɛ nin fɔ silamɛ si ye ko i k'a dɔn a bɛ sigiyɔrɔ kelen Orani bɛ min kɔni ye wulikajɔ ye denkɛ nana jateminɛ kɛ n'o ye Mokhtar Kane ye a nana wulikajɔ boloda ka Chinois wele i k'a dɔn a ka tribunal la ne ni Chinois bɛna min ka i k'a dɔn so luwanse la o tɛ nin ye u ye so in yɛlɛma k'a kɛ i k'a dɔn lahulata ye o tuma min kɔni ɲininen d'u fɛ u kɛ n ka so bila contrat ye min fɔ a filɛ nin ye Boubacar o kuma dun bɛ mun da ka segin la don o don i k'a dɔn tribunal taga don o don ɲɛfɔli sɛbɛnnikɛla ko in yɛrɛ bɛ tribunal de la min ye communauté tribunal ye sabula Chinois ka avocat dumanba min ye maître Djibrila ye o kɔni y'a jira k'a fɔ jɔnko la ale yɛrɛ kɔni ma faamuyali kɛ ka sababu kɛ tiɲɛ don min kɔni ye nin ko in ye a ko bɛ nin ka gɛlɛya nka ale ka laɲini kɔni ye min ye Chinois ni ayiwa Seydou Kane ye u ka se ka sigi ka kuma min kɔni b'a to ayiwa u bɛ yɔrɔ in bila k'a sɔrɔ a ma se nin bɛɛ lajɛlen na Boubacar Chinois ninnu ni ka gɛlɛn u bɛ wari de bɔ i ko sankisɛ waati yɛrɛ kɛra i k'a dɔn min ye 300 miliyɔn 300 u y'a ɲini k'a fɔ k'u b'o bɛɛ lajɛlen de di koyi ko ni cɛ ni muso la koyi waati dɔrɔn k'ale bɛ yaala la ni wari ye wa Boubacar kabini ko in ko k'a tɛ wari fɛ kabini ko in kɔni gɛlɛyara i ka don u bɛɛ na u bɛ so in sara san kelen san kelen kɔni k'u y'o kilancɛ sara wari tɔ tora miliyɔn 13 ye o bɛ Chinois bolo sakosi kɔnɔ u b'a ka yaala k'u ka n'u ka so sara minɛ Seydou Kane n'a denkɛ olu ko ayi dulɔ wari kɔni kabini o yɔrɔ in kɔni yɛlɛma k'a kɛ dulɔso ye miliyɔn 13 in tɛ kɔrɔ anw bɛ min ɲini a ka bɔ so kɔnɔ o jo Boubacar k'i k'a dɔn Seydou Kane kɔni ye wulikajɔ kɛ k'a sen don k'a bolo don a denkɛ yɛrɛ kelen bɛ k'a sen don k'a bolo don Seydou Kane y'a jira k'a fɔ kɔsɛ in na n'a sɔrɔla Chinois kɔni dalilu b'u bolo k'u kelen bɛ ka wari di ale den ma walima u kelen bɛ ka wari kɛ wari min ni sɛbɛn b'a la k'a fɔ ko sariya bɔ a kalama ale ni miliyɔn don ale b'a sɔrɔ u ka bɔ a ka so kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ donni minɛ ko bi ko in kɔni gɛlɛyalen don a bɛ sariyatigiw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ taa ka segin la Chinois yɛrɛ min kɔni ye contrat sɛbɛn o kɔni laban e ko o dini ka tunu de min ye Line Tɔngo Zigiw Boubacar Line Tɔngo Zigiw plainte bilalen don a kan sɛbɛnnikɛla ko Chinois yɛrɛ yen tɛ ban a ka ayiwa kankɔrɔsigiw kɔni bɛ taa ka segin la a n'u ka ayiwa avocat yalima nin ko in na se ka to ta wa Boubacar n'i ye jamana ta k'a lajɛ Chinois b'a fɛ ka jamana in ni k'a kɛ jɔnforo ye ka sababu kɛ olu de bɛ na ni baariw ye Chinois baariw kelen bɛ k'a dayɛlɛ jamana fa bɛɛ lajɛlen na nin yɔrɔ nafama ba in janko min ye ayiwa Cité du Niger ye Boubacar maa ɲɛnama maa sɛbɛw caman de bɛ yen yalima joli bɛ sɔn k'i ka yɔrɔ di Chinois ma fo ka t'o kɛ ayiwa dulɔso ye walima muso feere yɔrɔ a ka gɛlɛn a ko a bɛ donni minɛ ko bi nin ko in cɛ ka jugu a fɔ man di u b'an ka kungokolo kɔnɔ ka jiriw tigɛ ka dugukolo minɛ k'a baasi ka sanu sama ka bɔ a kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ni faamaw ma wuli ka jɔ kɛ Boubacar Chinois ko a laban bɛ se yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ye a bɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna kasara ye ala m'an kisi o ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min sara ka bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan karamɔgɔ dɔgɔ tun kɛra la révélation bɛ u fo i ye n tɛgɛ
ka do ni saban be bo saban no kama ko l'indépendant l'indépendant ka je ga saban ni yuga e fasiriye ni ya laje mi anga dulanjilaw uluka la fasal to jaguluba no yuga supporteru ye ka to jaguluba ni obe wele ko Union Nationale des Supporters du Mali anga ma ko UNASAM o nyema danga no e shegne e demba ye o sa dai na asaba koro kuma na aya jira ka fo folini tanoli anota ni kanye shi anga senadola ami anga kanno moins de 17 ans no bolo dale magabla en 2026 konnana niya allaje ibaye ka foko maliga qualification mi no be kata o hukumu konnana jongo ala ko o belajile ku befu ekibu kata se encadrement mauma supporteru o belajile befu o ga wuliga jola kaniya allaje abe blamna mi fana konnana o de final du tournoi ifwa ni allaje ablambe ode mina konnana kani allaje fana ka fo anwa eglon afo egloneu ulu ka se gata ni wulika joke ka se ga ni njoro nunu ni ka se ala ibaye ka fo mi encadrement e ulu de chesiri ni ka oseba koro bamba wa go mi supporteru fana e umato ko bare ala walalila wa go yo seba koro laje alisa ode ko anga fere ni dabali suku bele jele tigere mi ni kanno de moins de 17 ans ulu ko ni a kone a jonjo be se ka ke malita e jugumna o labon fero de bara kanga tige dango nanzila ka wolamba era ta kanto an era ka soya de stade defense marsi konnana jongo ala ko bele jele welele mbola ango fere tige jonna no fona bolay mi faso mali baye labe munu no lugu baro besena no de kan Morocco 2025 ye o labe munu ni jamana ka ekbu nabnati resoro o kena konnana o tabulo fana ka jira alaje jinyama jolena wasa mi ekibu nyena mai o kani ka teta te koyi ateta dabara mugula ni supporteru lubu jo ujorola encadrement fana ki jo ajorola jamana ere aseko mi ka nyeshi jeru ni encadrement ma belajile ma la dilila ani wulika jola ali musaka bosra ofe o belajile ni shikana bala ba o ka be zeke sabuye ka galabu de $10 loma dola jigena konnana bi be sabuye kuna wolo anga se o salo na ya yira soro kena nunun konnana no e kan Morocco 2025 ye ka se kana ni wala mbaye ni wesebe na ya salo ka bo elene pana e konnana ka je ka se ko ka fasiri bo ga tirigi mbi bo de sebe mi nuka ma soir de Bamako e Bamako wula sambi saba ani ko abi nyege ma mi nya sebe atwa de kulla ya jara wagatiri ka do halbi na ka bi na manye ka fo ikalena ka fo be minga jamana e wagatiri ka do ni fili la wal mai I furi ka bo o kale ka koro wagatiri ambi faranywana ako debishina wagatiri ka do mali army finitigi la kaw igro mi ibidu ala ebi kale de wagatiri ka do jamana mbenni dama ko kunai jamana soro na wulika jo bulu da nyashama wagatiri ngande ere kara mai ye sorrasi kele wulile ngofe e ka kusukusu ke kele bulo yera ko bla abegere nga fini yera toiki dugo wagatiri no kara kaba e manga ke arme chedenye ni ya me arme la ko arajie wagatiri wo de anyi haramu ki bla manga ngolo odo Colonel Mohamed Lamine Jakite akme armée de l'air la radié Boasriki cadre décret numéro mbempa okuna ninga tanye fa ka to anya fi Boasrika ko ninga male mi vleni ikado aiwa iyado yera klibala bi wati jambo jalati matan bonyango lugena general flyer kumbala ko Boasriki nunu bela jile gela ka bollar o kera da ko minga anya fora Boasriki ka do kosena mi nyi wulika joni jetimne
ma wo ma bala k'e finitigila ka ye Bɔkasiriki ni jamana mɔgɔ jɔr'i la ne ma se ka ye i bɛ gwɛnde Bɔkasiriki sɛbɛnnikɛla ko nin kɔrɔfɔ in nana fɔ wa président de la république yɛrɛ de décret ta général d'armée Assimi Goïta a y'a jira k'a fɔ min kɔni ye colonel Mohamed Lamini Jakite a tun bɛ armée de terre la Bɔkasiriki a radié armée de l'air ou armée de terre armée de terre min sɛbɛnne le colonel Mohamed Lamini Jakite de l'armée de terre odo k'a radié Bɔkasiriki Mali armée kuma tɛ se ka y'ale da hali Buguni duloki n'an y'o y'a kan ina dɔw ma t'o gasi la Buguni ni ayi Buguni ni surasi fini bɔlen don koyi n'an y'o y'a la a fɔ a k'a sa fɔ a ka sa ayiwa Bɔkasiriki ka sababu kɛ mun ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn sɔmi kɛra ni ka jateminɛ kɛ Bɔkasiriki i k'a dɔn kɛlɛ waati tuma min ni mɔgɔ jɔlen don jamana finitigila a bilennen dayi Bɔkasiriki i k'a dɔn ale sina ka ɲɛma tunu ten sɛbɛnnikɛla ko a ɲɛma tununnen i k'a dɔn jateminɛ kɛra ka waati jan kɛ o dun ye fiɲɛba de ye l'armée kɔnɔ Bɔkasiriki n'i ma ɲɛ k'a fɔ i ye nin kɛ o de y'a to k'a ye Bɔkasiriki k'a dɔn sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ Bɔkakɛla kalama sa kunnafoni kɔni nana jɛnsɛn k'a fɔ k'a bolila a boli Bɔkasiriki cɛbakɔrɔ yɛrɛ a ka fɔ ko kɛlɛ wulilen e tɔw taara kɛlɛ yɔrɔ la jalabatigi ni ɲɔgɔnna jalabatigi k'e bolila Bɔkasiriki a radié sɛbɛnnikɛla ko an bɛ donni minɛ ko bi jamanakuntigi yɛrɛ de y'a bolo nɔ bila sɛbɛn kɛ o kɔni b'a jira yanni diɲɛ wuli cɛ ale kɔni finiko kuma kɔni tɛ se ka y'ale da nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula an tɛ jini min oui Tezara premier n b'o min kɛ n jija ka segin ka na o bɛ bɛn n taara nɔnɔ dantigɛli wɛrɛ tɛ o la Bɔkasiriki n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura o don Mahamani Ture nin y'a ka sɛbɛn ye Mahamani ko Bɔkasiriki k'a dɔn ni Ala farala an kan min ye passeport ko gɛlɛya ye ka taa se sɛbɛnfura minnu ni jamanadenw mago b'a la a na sɔn ka gɛlɛya min kɔni fɔlen don sabula min ye passeport dilanli jango min ye biométrique AES Bɔkasiriki wele bilala chinois ka société dɔ ma min tɔgɔ ye ko Amtech le gouvernement ye kunnafoni di min y'a sugubilen ye a taara ka di chinois ka nin cakɛda in ma Bɔkasiriki Amtech sɛbɛnnikɛla ko nin dun siɲɛ fɔlɔ ye a bɛ san caman bɔ nin baara in ɲɔgɔn ne kɛli i k'a dɔn farafinna an dafɛ jamanaw ani jamana wɛrɛ la i k'a dɔn u b'a kɛ Amtech entreprise do chinois do Bɔkasiriki minnu kɔni ayiwa n'u bɛ chinois jamana a sariya bolo de ko fɔ sɛbɛnnikɛla ko k'a dɔn passeport biométrique Mali ta o dilanni fɔn fɔn ye ayiwa sariya ye min kofɔlen don taama na Bɔkasiriki sɛgɛsɛgɛli ani ayiwa sɛbɛnfura yɛrɛ kan ka dilan cogo min na ni diɲɛtigɛ naani jamana bɛɛ lajɛlen b'a lakodɔn nin bɛɛ lajɛlen b'a la o k'i bɔ yen min ye carte wɛrɛw ye i n'a fɔ carte sécurisée min ye bancaire ye ka taa se bugunatigɛ sɛbɛn wɛrɛw ma u bɛ nin fana kɛ Amtech ye chinois jamana mɔɔw ka cakɛda ye min kɔni n'a sen bɛ diɲɛ jamana caman na Bɔkasiriki min ye farafin jamana minnu n'o ye AES jamana ye Bɔkasiriki i k'a dɔn e k'olu bɛɛ lajɛlen b'u kan bɔ a ma de ka sababu kɛ mun ye min ye passeport ye a da bɛ jigin bɛn kɛr'o fana kan Bɔkasiriki k'a sɔngɔ nɔgɔya walasa jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na o k'i bɔ yen Burkinakaw fɛ yen i k'a dɔn u bɛn'u kan bɔ yen Bɔkasiriki jamana 15 farafinna yan u bɛ baara kɛ nin bɛɛ lajɛlen na sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira k'a fɔ hali Nigéria Bɔkasiriki olu ka minɛn caman bɛ yen n'o ye bugunata sɛbɛnw ani sɛbɛnfuraw ye sɛbɛnfura wɛrɛw ye min kɔni bɛ don avion ko ani dugu taabolo la nin bɛɛ lajɛlen bɛ dilan i k'a dɔn nin cakɛdaw fɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye
ressources Schengen kabini san 2016 nunu i ka don lakodɔnnen bɛɛ wasiri k'u ka wuli ka jɔ chinois ka nin cakɛda Amptec i k'a dɔn Mali dama tɛ koyi u bi yɔrɔ caman de la nunu kɔni ka nani min fɔra wasiri kɛ a na kɛ mukolo makɔni don bolo kurulen don a kan kosɛbɛ min kɔni ye baara yɛrɛ ye e k'u tɛna daminɛ sɔɔni wa sɛbɛn passeport ko a bɛ sɔn ka nɔgɔya cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura nouvelle horizon karamɔgɔ Daba Tunkara an bɛ u fo ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan la révélation sɛbɛn fɔlɔ ye nin bi ma bila bɔli la o nin y'a bɔli ko 699 u ye dɔ kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ ka jɛ k'a sɛbɛn nin y'u ka fasiri ye a kuma bɛ fɛn min ka sɔgɔmada in na o de ye anw ka sɔrɔdasiw ka minɛsanko kuma halisa n'i y'a ta k'a lajɛ cakɛda min bɛ yen n'o bɛ wele ko Paramount sugubulon ye e ko a kun ma ta ka di ale de ma wa k'a ka taa blendew san ka na di an ka sɔrɔdasiw ma blende maraudeur n'i y'a lajɛ ka taa se an ka sɔrɔdasiw ka labɛnliminɛ caman wɛrɛw ma ninnu bɛɛ lajɛlen sugubulon ta la ni ka di Paramount ma Paramount n'i y'a lajɛ sefo wari miliyari 40 sugubulon in a tun b'a la ka munumunu o de sanfɛla la wa baara in bɛɛ lajɛlen fana daminɛna kabi san 2015 k'a minɛ dɔw fɔ bi i b'a ye k'a fɔ baara in kɔni musaka bɔla koyi nka bɔla minɛ minnu sali kama dɛ o minɛnw o bɛɛ lajɛlen ma se yan wa min ye sɛgɛsɛgɛli jɛkulu ye n'a bɛ wele ko comité de suivi o fana ma ta ni k'a ko sɛgɛrɛ i b'a ye k'a fɔ kɔsada in na e ko u ma gɔngɔn gosi ka bɔ nin dossier belebele in na wa k'a ta k'a da kiiri tigilamɔgɔw olu ka tabolo sanfɛla la min ye Koro Sibrahima ye ale y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye septembre kalo o tile 18 tɛmɛlen san 2025 min n'o y'u ka chambre d'accusation ye Koro Sibrahima na olu ye sɛbɛnfɔlɔ in gɔngɔn kongole kɔ ka bɔ a la u ye wele bila maa 17 ma olu sɛbɛkɔrɔ ɲininkanna o ɲininkalen kɔ o y'a jira sa k'a fɔ jɔn ko Ala maa min bɛ nin dossier dɔn ni k'a dɔn kala kari dɛ o de ye pôle national économique et financier n'o filɛ nin ye sigida 3nan o tribunal o kɔnɔna na o bilala ka taa ye ba n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɔla ka kɛ Ala ma hinɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita o ka fanga o daminɛw de kɔnɔna na nka n'i y'a lajɛ i b'a ye fana k'a fɔ a waati la maaba caman kɔni olu to a fɔ an bɛ nin dossier in kɔnɔna na n'a fɔ an ka premier ministre kɔrɔ Boubou Cissé i y'a dɔn mandat d'arrêt international o dan bɛ a kan filabilen ka taa se min ye Mamadu Igor Jarama min ye cɛman Hubert Kulubali ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ɲinilen don an ka kiiri tigilamɔgɔw fɛ walasa o ka na ni ka ɲɛfɔli kɛ ka taa se ministre kɔrɔ dɔw fana ma minnu n'olu tun b'an ka sɔrɔko ani nafoloko kunna n'o ye les deux ex-ministres de l'économie et des finances ancien DG de la Banque malienne de solidarité Babaliba a fana a ɲinilen don min ye maaba caman ye kana foyi tɛrɛmɛ nin na yan a to an ka taa ni sɛbɛn kɔnɔ koyi min ye maaba caman ye kana foyi fɔ ye sa a ka ɲi e bɛna mun fɔ yan e bɛna mun dilan nin na foyi dilan a la ni tribunal bɛ ko mun ɲɛma n'a b'a la ka dossier ta bolo la kana tɛrɛmɛli k'a la dɛ n'o tɛ i yɛrɛ ɲuman na i bɛ t'i sɔrɔ dangana i yɛrɛ kamana gan i bɛ kamana gan a la k'i kana fɛn fɔ fo ka taa min ye maaba wɛrɛw ye olu twa fɔlen don i n'a fɔ an ka sɔrɔdasi jalabatigi don général Musa Bemba Keita ancien chef d'état-major des armées o fana bɛ a la wa n'i y'a lajɛ min ye général Musafa Edrabo ye o fana twa welelen don i y'a dɔn matériel ni hydrocarbure n'o ye sɔrɔdasiw ka tajiko ani minɛn minnu n'olu bɛ munumunu ni taji ye ninnu bɛɛ lajɛlen n'o ye transport des armées
ninnu bɛɛ lajɛlen kun kofɔlen o ɲɛmaya kun bɛ drapeau de bolo n'o fana bɔra yen min ye colonel major Nuhu Dabitaw ye ale fana ale to a fɔ mɛ ko in na fo ka taa se i y'a dɔn ale kun ye commissariat des armées ale y'o ɲɛmaa de ye ale minɛnen da de a minɛlen don équipement les achats des équipements militaires o kiiri cour d'assises min kɛra laban ta in na olu caman minɛlen b'o la o nin ye kura wɛrɛ de ye nin fana ye kura wɛrɛ nin ye kura de ye nin tɔ ye min ye b'a dɔn wa la loi d'orientation et de programmation militaire LOPM n'i y'o fɔ soldats ye o b'a dɔn hali ni min tɛ soldats ye nin kuma in tɛ bɛ LOPM ne y'o fɔ o de n'i y'a fasɛni o de ye loi d'orientation et de programmation militaire nin kuma an ye nin kuma in fɔ koyi an ye nin fɔ yɛrɛ miliyari 30 a fɔ miliyari 30 o de tununnen don ayiwa o ɲi tɛ dɔ in na dɛ miliyari hakɛ min dununa fan dɔ a faamuyara olu tɛ kelen ye a faamuyara n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ ninnu kɔni maa caman colonel Abdul Wahab Toure i y'a dɔn ale kun ye ministère de la défense dafu kɔrɔ fana ye ninnu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ wele maa 17 min ni n da tulu to a la dɛ i b'a ye ninnu caman de bɛ o 17 in cɛ ma dɔw bɛ kaso kɔnɔ dɔw bɛ yaala la min ye drapeau yɛrɛ i y'a dɔn kɔsada in na kiiri min kɛra n'o ye cour d'assises ye ale kɔni a kana bɔla a bilala ka taa so ni min daminɛtɔla filɛ yen n b'a dɔn a bɛ wele tugun n'a sɔrɔla a taalen don a ma taa o maa tɛ boli o boli fana koyi boli tɛ dan kɛ tugun jamana in ko tɔ na kɛ ni jamana wagan de bɛ danga min na sisan jamana ka tɔrɔmɔɲɔ hali n'a b'i ɲɛ kɔnɔ an bɛ taa n'i ye yo t'a la i b'a bɔ a tuma i b'an kɛ fiɲɛ dɔ ye wa nin kɔni ye hasidiya kuma da ye hasidiya tɛ dɛ nin ye k'a jira maa tɔw la aw minnu bɛ yen ni nafolo dili kobaw kɔnɔ a y'aw janto aw yɛrɛ la wa anw jɛna k'a ta k'a kunu banna ayiwa baasi tɛ nin ye hali bamananya salo ka bɔ la révélation kɔnɔ ka jɛ k'a sɛbɛn u ka fasiri don Basiri waati n'a ka waati ma se e ko bi t'an da bila yan ayo o b'a la ka taama an ka kuma in kɛ halisa o kuma jumɛn ye juma don kuma in kɛ Amadu ye cɛnni min ka n'i yɛrɛ Filipina dɛ n tɛ segin a kan o n y'a faamu an ka taa e ma kuma tɔ fɔ o ka kuma tɔ teliko kuma in don wa an ka ayiwa baasi i ma o kuma fɔ Basiri waati n'a ka waati ma se a kuruna anw min ye ayiwa 21h30 burapele bɛ segin ka na kumaso in kɔnɔ farikolojɛ kɛnɛ ni ka n'o bolo da ntɛnɛn don an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ ka sɛbɛn kɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakana Hamɛdi kumara k'an jaw ta ka kumakan k'o fili fiɲɛ fɛ Mamutu Surunin min ye kɔrɔfɔw ye k'a labɛn k'a lase lamɛnbaaw ma Buhari Tiriki Daba Tunkara wa